أيوة أنكلنا هرلا يا ربي الله كان شيء هرلا يا ربي أمين من فتكتي الله قدامه الله كان سقدامه دين شهرمي يا ربي الله كان أملوكا نملوكا يا ربي الله كان بلوكا نمبلوكا الله كان دوميكا نندومناكا الله كان فاتواكا kira Muhammadu kanu kama serifiu bonya kama juma shubai bonya kama sallallahu ala nabi awa uko aslamu namurai bi juma shu kabel le 14 janvier 2016 n'o ye nanzaraw ka jate a kalo fɔlɔ tile 14 san 2016 n'a jara setigi Allahu Ta'ala ye an bi an ka jamana kan n'o ye Mali ye an bi a capital la n'o ye Bamako ye an bi a quartier la n'o ye Yirimajɔ ye an bi a fanfɛ n'o ye Kadɔbuguni ye an yɛrɛ ka denbaya la an nisɔndiyalen bi yan an fari foninen bi yan ka kafo Ala ka dɛmɛ kan Allahu Ta'ala ko kira ma a ko Muhamadu wajuli kɛ wajuli ye safinɛ a bɛ mumini dusukun ko wajuli bɛ mumini dusukun sanuya n'o ye Ala danayaba ye ka na Ala ma wajuli ko a bɛ mumini dɛmɛ a ka muminiya kɔnɔ limana bɛ yɛlɛn ka jigi de ko n'a ye wajuli kɛ muminu ye u ka limana bɛ yɛlɛ ka taa a tɛ jigi bilen wajuli bɛ kafiri bɔ kafiriya la ka na silamɛya la wajuli tɛ yɔrɔ o yɔrɔ wajuli tɛ dugu o dugu la wajuli tɛ kabila o kabila la wajuli tɛ kɛ jamana o jamana kɔnɔ bɛn tɛ yen keleya tɛ yen lafiya tɛ na wa jogo ɲumanya tɛ na sabu a y'a jogo ɲa wajulikɛla mankan don a y'a tile wajulikɛla mankan don ziiridala ninnu ko tɛ dɛ catiribara ninnu ko tɛ dɛ nidɔgɔ fɔla ninnu ko tɛ dɛ larabukan fɔla ninnu ko tɛ dɛ tubabukan fɔla ninnu ko tɛ dɛ mɔgɔ minnu ye mɔgɔw bilasira ni hakili ye mais e yɛrɛ bɛ kuma na e yɛrɛ t'i yɛrɛ kalama e bɛ mun fɔ ko bɛ dusukun minɛ ni ɲumanya ye foyi an bɛ kɛnɛ minnu ka ta ninnu de ye tiɲɛ kɛnɛw ye dugukolo kan kɛnɛ tɛ diɲɛ na min ka bon ni nin kɛnɛw ye fo n'a kɛra nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw ye hala su kelen ni nɔgɔyara cɛ o cɛ ye diɲɛ na dalu kan ka k'a ye e bolo lahara mais mɔgɔ ka baraji ka bon anw cɛla mɔgɔ min y'a sigi kun dɔn sigi kun ye ko wazu kɔrɔ jumɛn hakililajigi hali ni kuma dɔn n'o tɛ jinɛmɔrɔya tɛna kɛ o jinɛmɔrɔya tɛna kɛ o wazu o kɔrɔ ye ka mɔgɔw miiri jigi kɔrɔlen la min yɛrɛ kalanna k'a dɔn i tulo ye min mɛn i ɲɛ ye min ye e yɛrɛ tun b'a dɔn koyi wa i b'a kan koyi ko ka segin o ka tulo kɔrɔ ala yɛrɛ de ko ten
sabu dugukolo in kɔfɛ siriw ka ca n y'o f'i ye ɲɛnamaya ye 3 ye ka wolo ka bila fiɲɛ na dugukolo sanfɛ o ɲɛnamaya bɛ yen an filɛ o la o kɔfɛ ɲɛnamaya wɛrɛ bɛ yen n'o ye kaburu ɲɛnamaya ye i dalen kaburu la i sɔn cunnen o ɲɛnamaya dɔ ye o ko lahara bɛ yen n'a fɔra lahara mɔgɔw a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ n'i sara ko i taalen lahara wallahi mɔgɔ tɛ taa lahara ka kɔ mɔgɔ ye mɔgɔ bi sa ka kɔ mɔgɔ ye i bi taa bila kaburu ɲɛnamaya la ka kɔ mɔgɔ ye nka lahara ko nin tɛ jɔ abada fo daniba masaba setigi Allahu Taala ka ci bila a ka asarafila ma ko mankan bɔ mankan min n'a bɔra jɔn min ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛkɔrɔ yan n'a bɛ f'o ma ko buru ngo buru yɛrɛ mori dɔw ni karamɔgɔ dɔw y'o ɲɛfɔ ko buru yɛrɛ de ko don buru min bɛ don da la k'a fiyɛ fuu ko ala yɛrɛ de kama o ma o tuma ala bɛ anw ladegeya o tuma ala ye kulonkɛkɛla de ye lahara jɔ ala ka taa buru di mɛlɛkɛ ma k'o fiyɛ o tuma kulonkɛ don wa manamana ko don buru ko ten nka ni ala bɛ kuma a bɛ kuma hakilitigiw de fɛ an yɛrɛ ka duguw la o ni an mago jɔra dugu tɔndenw na sɛnɛkɛ tɔndenw an bɛ mun kɛ an bɛ buru fiyɛ ni buru fiyɛra an bɛ ɲɔgɔn wele Bakari Sidiki Umaru buru fiyɛra tɔnburu fiyɛra bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn réunion yɔrɔ la tɔnburu o t'an ka duguw la o tuma o ɲɔgɔnnaw tun bɛ arabuw fɛ yen ka kɔrɔ o la ni ala bɛ fɛ ka fɔ kira Muhamadu ye ko lahara jɔ don ni ala n'an ka mɛlɛkɛ bila ka mankan dɔ bɔ mankan min b'a yira ko adamaden bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛkɔrɔ a b'a fɔ buru bi fiyɛ sabu n'o fiyɛra aw fɛ yen bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ka tɔnbaara yɔrɔ la o tuma ala bɛ misali di n'o buru ye mais a tɛ komi buru bɛ taa fiyɛ lahara nka dɔw wɛrɛ o buru taamasiyɛn bɛɛ di ko wo b'a kɔnɔ ka taa ko ni sɔsɔrɔ b'a kɔnɔ ka wo n'i y'a fiyɛ ta k'a bɛ fiyɛ fo bolola fan min fɛ fu galo don ala bɛ kuma mɔgɔ fɛ i bɛ min dɔn a b'o de yiri la mɔgɔ min di mɔgɔ dɔn n'i ye 100 yira a tununa dɛ a ma tunu e yɛrɛ de tununnen don ne kun bɛ yɛrɛ kalama mɔgɔ min di mɔgɔ dɔn kana na i bɛ sɔrɔ i jamu 100 harabi ala k'an sago da su na an ka su na walada n'a jara setigi Allahu Taala ye saya min ni ala y'a fɔ kuranɛ na ni boliti dankɛ saya min ni Muhamadu ye ala kale anw ye alayhi salatu wasalim ni boliti dankɛ saya kɔfɛ an y'a dɔn i taa yɔrɔ ye kaburu ye fɛn min bɛ o kaburu korolen in fɛrɛ jɔn ye o tuma fɛn min bɛ o kaburu dibilama in nɔrɔ bila ye kaburu ɲɛnafin ma ɲi fɛn min b'a to ɲɛnafin bɛ bɔ o kaburu la kaburu degun in fɛn min b'a to degun bɛ bɔ a la fo e yɛrɛ ɲɛnama bɛ nata kaburu sigi la Rasulu sallallahu ta'ala wa sallim a ye fɛn 7 fɔ n'olu dafari la dun o kelen o kelen n'o b'i la walahi e ka kaburu na fɛrɛ ana nɔrɔ cɛw an t'an kaburu ko ɲɛɲini musow i kaburu t'o ɲɛɲini yan i bɛ ka fɛn min ɲini ko wari kaburu in to yen o wari ɲini wallahi ni sɔ cunna don min ka t'i fili kaburu la i b'a dɔn kaburu ye laban so ye o kaburu an bɛ a dɔn an tɛna ma diɲɛ o ma sabu ka mɛlɛkɛ in to a ka baara la ala ka layidu kankɔrɔba in k'o to kuranɛ na n'o de ye kullu nafsin iza'ikatul mawti ne Allahu Ta'ala ye ni o ni da
ma ben nitge wallahi ko hayan do qur'anana nitigu ay Allah be ayo kaba ko day muye masa Allah ta'ala minga se koro talendo ayen nabi mo ci aw ma ba keme ani ba mu ani nani ka son ka se ke ko lu ben nitge ko bla ka buru o kotu menen go ay kiraw ci ama kira keme saba ani tan saba o be ko ay sa meleke bla o kiraw ka ko lu ni charo ko bla kabru la o kotu menen go du kira keme saba ani tan saba ina ay kira bele ba mugani duru yira ko lu to la kalem anye qur'anena o kira ba mugani duru asona akanu jomba nunu asona ka se meleke bla lu ka ko nitke wallahi lu bella ba kara kabru o kira bele ba mugane duri ay duri ila ulula ko nunu ne kadne alay ni kira be o duri olu de kira bele ba duri asona ga se meleke blawlu ka el maut olu be faga kelengele olu be la bana kabur wallahi o kira ba duri na ay ablongon ni shindola e ka famuna na te ko ala blongondi ele mindo o kote na ay doira ana akoma el mustafa ni karangaranne akoma ko de muhammadu ko de ni sanumai o de kandi ni jefe be wani jefe be do kama nere muhammadu da nyere ala kama asona o kanu join asona ko nimine ala asona ko fli kaburula wallahi tew ifranyonga ayo wallahi muso minum faranyonga ni ko kala kala kom bala gam ibisa ne don baywa don ba chaman de mena ne sumur baywa sumur ba chaman de mena ne kamana ba chaman de mena jinna kala wane o chaman de mena wallahi ni umru keshu laje umru keshu muso ka cey jeneya muso ko gele yin zorobi kle kono o ye muso bakle wa a ti jeneya ke muso kele na shenfla muso ko gele yin zorobi 24 la o ye bafla bi muso ma zorobi wallahi aye sambi sabani ko janje ola do generation bakle shufe bakle ka sambi sabani kokola dan ba do ko kwaye je muso bejje na fo muso nani o muso nani de ne kara dugu kolo boroy cew bol no fe umur kesh ayo dongli dalaw ka nyamado ka jigi janema kono wallahi mogo e dongli da jarabi dongli da olu be ka patron may umur le keshi ka jigi janema kono ka defle ka teme ngoni umur le keshi wallahi o jina kala wane yo ala yo ni charo o kafir lama dufa sogo tolile o bi kaburu dela wallahi ala sa chugo manya ere ndumo dona la katili wallahi asaroni be wallahi gulo la la mena iwa sa chugo do umur le keish muso do kumbe ayo nata muso yi amasaka soro lawo toro fo muso yi fatura ka soro umur keish masaka jina kala lawo toro adimine de nana o kaburula abibi o kaburuka ka jarabi donglu inventé o yorola nene karlana donglu inventé o yorola mi yere donglu inventé o yorola kolu donglu labe o yorola shunof abi treke kaburula abi do abi yere ki bo ki bi an nimisane monone sara o kaburudala subhanallah Allahu akbar niyo laje kana nga bi kamale ma fugare nunu laje i jene fugati sa itiseka shendange niyo ke ndene ubi sama tarata
e barka bane ta cene e te se ka generation nange iti boala ite nyonye ba flake shuni kle e te se ka tange iti boala e jena kala ya e ta fuyi hali an ala gasa na ya sorla ka fo ni an nyemo de ka mi kan ala de nyemo e ba flake e masaka kime shekinge e masaka kime duruke e masaka kime ke e masaka biduruke e masaka mugange hali fulani ma ni yo ko binyamni o danga de bi jo kale jena kala yera kun dorla doron wallahi odo yera kun dorla do wallahi sigakala odo mo be yoromina ala sona o jena kala wana ni tigara malaka kale ve el maut saya alimayu kale to ko ni kaburu bi kemne wallahi sigata saya to kaburu be da wallahi abi be tamari otuma nanyo laje ka don ni nyano ti je kaburuma ka don ni manyo ti je kaburuma ka don ni kreo ti ni kaburu ko faranyona ka don ni nabimayo ti je kaburuma ka don ni waliyo ti je kaburuma ka don wallahi kira ka saba kume ala kumi maleo ma wa kira kumi maleo ma me ala sona se meleke yo nitke ko fuli kaburu wallahi kira Usman bin Affan noro flapiti chain sahaba mi yedde muso fla soro kira diwna Usmana kabakodo wallahi kabakodo ni yo faga to laje munafiki sillaw fe jahilu fe ka waliyu bay ala jombay khalifa bay islamiyya drapeau turba bay kurane hafizu bay ka so tete ka dilbo kurane ka so fili nyama sunu ka ni ni ngamale nza ko ito gaba guru bi bo serala chemini sella sona ka muru turu ni mbela muru birime misirla ko seri islamiyya ayo an wani yalla sa wallahi wani an da fada siga sala ya rabbi alaka cende amin ya rabbi mo be muna Usman bun Affana ni ngero sachugoy o majje kaburuma ala bi molo ya kamale mima wallahi rasulu bi molo ya kamale mima sayamma so kamale mo ko tuy kaburu ma son kamalo ma ko ntse ka mara dugukolo dara cemi ngama kaburu sona ko mara Mamadou wallahi cew ala ta do e min dalendo ifaraño ngasa ayo lo bi lawo samari sejme me foi tiye samari ni mo ko glandu laje ibado adama dede timiri wallahi sigata mogo asli mi o lawai lawai femi hakili tu ya do jinno gollen kasabolen tollindo wallahi odo sigata iyere ki miri cew o jinno golle tolle kasabolen o de farla nyonka mbado ka ke on i jamoro be min e kama ko rasaro be min jinno gole labene jitulle wallahi wa amakiyete ne ala yo jitulle mara muso dezola no ya denwolo nuguwe ay watinin ke ay jin toli kun ka ke jeli kuruwi wallahi jeli kuru kasabole wallahi samari o de kera on wallahi ay bo jeli kuru ina ki ke bu kuru kutu kera sugo bu kuru kutu wallahi samari nimbe asro ibi bakono etire kalama ay
ibi min gono wati kalama ayi abada wallahi sangare ala nana munde naam kana si fladdo ka bulu fladdo ka kungolo kelendo se fladdo le ka sengone duru ko la bulu fladdo ne bulu ngone duru ko la kungolo done ka da ko la ka nu ko la ka nye ko la ka kulu ko la ka soro ka hakli la be ko bula mo tena atuma ki kuru ki bla badezola wallahi sangare tenda kilengili halay maray badezola kalo kiri kalo fla kalo saba kalo duru kalo woro kalo wolovla kalo shiki kalo konondo tuma chama muso bi jigi akalo konondo sigata tuma chama ngoni imara lay ibba kono kalo konondo wallahi ikurule besele sibane wallahi kono fo nyon tila ayi jigitila ayi tawratila ayi wallahi nashiti buloko abada doctorati ayi nimbe furakela ayi oti joni ngumme eladi ayo joni maray ayo joni ngumme koloshi naam joni ni labo ay labo chukudi ayo la ilaha illallah rasulullah sorry namogoma o bole naam kuy labe kabru bi illa be la arabi na benye mai sai wallahi iko idanda sala ayo sai fafa imasako wuli iku idanda sala sai bafa imasako wuli iku idanda sala ayi korofa imasako wuli iku idanda sala sai furnyo faga imasako wuli iku idanda sala sai balmo faga imasako wuli iku idanda sala sai ijenyo faga imasako wuli iko sai cheme ko kaburu ko cheto ayo ekun danda mina fifi idarola mu fani atuni idarola o miri kele ni o miri kata sai ko fe ko do be haklu kan woyi wallahi sigata mari sai ko be de kaburu be wallahi alni ala ko ngara galo kaburu ko ingama awni ne kunga ala batu fani kata wallahi sigata rabbi ala kan sa ko da amin mo bela be annake he ko kabrula selli be manoro kabru de be nyamabulo ni sella kanye ni jalo sella haya se granyona stawo trenim me vla mitri kono de be wala atma ya se gra terala ah se de tereno no ay karamo ni nga kira ga mesi ko tabi ba kono ay bele wallahi amma fo tabi ara mo de na aya se do terena o ya nga misri se do kira kuma fa ya se garanyona kumo law alaikum ala wallahi wala ebe mangame ko stawo ha garanyona ko shitana kan garanyonje shitana shitana yare be kono ko kana do en nece ayra fami me ko mais ali kana sibe mini wallahi abi kula uzbar bin nas malik nas illa nas min shar al waswas al kanas o be mini ko shetana mi jon washi azukuna atko ya le kanas shetana dingedo ne ko e ka granina ko akana do ni wonde fa ma be kono ko ni ma fufu ede kira ko nga granyona nga kumala na ko jumay ita fonye koy nyara ta fi de kira mi fo amola me ako na gerla nyona abi nyongam ka jira misrila yande alaka soy yande chega soy
yanda muso ka so ye ayi yanda dɔnnitigi ka so ye abada yanda mori ka so ye ayi yan ye muminu ka so ye wa muminu ka so kɔnɔ mumini fantan n'a faama bɛɛ ye kelen ye ala yɔrɔ wallahi o tuma ne min ye waritigi ye nin ye fantan ye e min ye setigi ye nin ye fantan ye ko an bɛɛ k'an gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a yira anw fɛ yan setigi ni fantan bɛɛ ko ka di ɲɔgɔn ye maa man kusa maa ye nin de kɔnɔ yan anw de ka ɲugu fantan na fantanw yɛrɛ kana siran an ye a y'an gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a ye farikolo kelen ye mais da ɲɛkɔrɔ dɛ n'o kɛra kira ta kun ye mɔgɔw bɛ bɛɛ kɛnɛ ma ka ko misiri ɲɛ baarayɔrɔ la duw kɔnɔ dɛmɛyaw la aw bɛnnen kɔ ye ka ko misiri ɲɛ n'aw nana misiri la o tuma ko misiri y'a tɔ dafa yɔrɔ ye nka ne muso b'e bolo jɛnɛya la taga yɛlɛma na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la ne y'o dɔn ne se bannen don ne tɛ ka se k'o minɛ e la ne bɛ ka n ka sira ɲɛ e ye dalilutigi ye alimami ko an ka se gɛrɛ ɲɔgɔn na kana ɲɔgɔn kanu alimami ka se kɛ nka walahi hali ni ne se sulen ta la n t'i kanu fɔ diɲɛ bɛlɛbɛlaw a y'a se gɛrɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ min ye i muso tigɛ ka na biri misiri kɔnɔ ko k'a se gɛrɛ e se la ko e n'o na ɲɔgɔn kanu aw bɛ ɲɔgɔn kanu mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kanu kɛnɛma ka se sɔgɔnɔ misiri ala ka so de ye a ye to an k'a sanuya u m'a fɔ seli a bɛɛ ya ala u y'a fɔ ten nka walahi selitigi ye seli ɲɛfɔ anw ye selitigi ye seli di k'a di kun fɔ k'a di yɔrɔ fɔ k'a ɲɛfɔ n ye seli di kun f'i ye n y'a di yɔrɔ f'i ye seli di kun a n'a di yɔrɔ i tulo dayɛlɛ ala ko ni ala ye n ka seli di n ka muhamadu ma a ka taa di ala danayabaw ma muminun k'a kɛ o ye seli di yɔrɔ ye kuranɛ bɛɛ ala m'a fɔ an ka seli ala ka b'o ma ala ye ala ko ne ye ala ye n ka seli di muminun ma mumini kɔrɔ ye ala danayabaw cɛmanw n'a musomanw aw minnu dara ala la ka diɲɛ nɛgɛ kɔ ka ala ta kɛ k'a tile ka sirala ɲɛ ka janfa dabila ka bingali dabila o tuma k'a ye seli n'a selila k'a bɛ aw kɔ ja wa n'a selila k'a bɛ aw kɛrɛ ja wa n'a bɛ seli k'a ka bolokoni lama fo k'o kari ka bɔ ala de wa mun de bɛ kɛ n'aw selila a bɛ aw jogo ɲɛ a bɛ aw sanuya ka bɔ kɔngo haramu namara java yuruguyurugu tɔrɔnpɛriya nkalonmisɛn jurumu misɛnmanw a bɛ aw sanuya ka bɔ o la seli ye jogojugu fura ye ala ye mumunu n'aw selila k'a n'a jogo ɲɛ laji ko don wa karamɔgɔ ko don wa malimu ko don wa morikɛ ko don est ce que aja ko don jimi dɔ aja ka bɔ maka ala ye ka tila ka jimi dɔn b'o kɛ bilahi ka bɔ maka kana gilikɛbani nkama don ka i pan k'i puruti wali t'o ɲɛkɔrɔ ni jimini ye ni saya mɛlɛkɛ ye ni caro don min k'i sɔrɔ cun n'i taara fili kaburu la nɔrɔ ti abada i b'a dɔn yɔrɔ la ko jimi dɔ kun ye diɲɛ ya ala ye kaburu b'an ye n'a ma da a ye da n'a ma da la a ye da la dɛ bilahi kaburu b'an ye tigɛ b'an ye dɛ ni yɛrɛ ni mɔgɔ fatura ni a ye dingɛ seni yan'a ka don ni mɔgɔ taara so e k'i den ka na dingɛ filɛ bani ko i balimakɛ ye mina da nin kɔnɔ mɔgɔw bɛna bɔgɔ jigin a kan k'u kɔ don n'i y'a lajɛ mɔgɔw taalen kɔ yan'u ka na ni su ye walahi a bɛ miiri dɔ di e ma cɛw a bɛ miiri d'i ma walahi muso caman bɛ jɛnɛ ni namara la ani jaba la ani cɛtɔɲɔ na n'u ɲɛ dara kaburu dingɛ kan walahi u b'a dabila n'u ɲɛ dara su kan u b'a dabila dabali min bɛ ka k'a fɛ a y'o to yen dabali dukɛlaw bɛ kafiri we bilahi dabali i y'a kɔrɔ dɔn wa dabali e t'o kɔrɔ dɔn e tulo dayɛlɛ dabali kɔrɔ ye fɛɛrɛ ye bilahi a ye mori wele dabali kɔrɔ ye ko fɛɛrɛ a banna mais n'i ko dabali jugu o de ye fɛɛrɛ jugu ye
dabal kore fere dabal ju kala de bi janama kono o de fere jugu tigalay akara yake muru jugu yayo akara yake mogodo shuyayo akara yake java shuyayo akara yake galo yere namarayo akara yake ka fere wa tige mogo kama jugu ya srakaw akara yake zukunaw akara yake ni nyungunu yo akara yake ni tagayo akara yake ni seyo ni fere jugu fo fantige jonga ma bi janama dabali atuko fere na fere nyuma be de atuma ka bara ke kala dili yere i mago nyani na o be o fere nyuma ni ayira ka ka bara nyini yere ngo fere nyuma ni ka waldo nde mago tare ka hine jonna o fere nyuma ni wallahi javanji chani kala ala yido ya rabbi ala ka donu amin ya rabbi alaka donu ci amin mo juma ina na kaburu banye wallahi abi kaburu bi juma ni jema ani fi mani nyima wallahi abdu wal maklan wallahi du golo go chode aw arman de min ngada yake wallahi na sara nazara wallahi billahi ko min ngada yake min ngada yafo aye pan aye purti aye sojo aye chunga aye dasago wallahi ko ni bietara domi ni so chuna domi ko ni tara domi nu yi flit gana ku kono ko ni bishi tallahi yi bashi munumi fika bo i defe i nufe i nyefe i klofe ani ko fala wallahi inu ko abi la kan tan ko ayes no bata nun dende akrafe man bo mina sa ana kaburu krafe wallahi ambi ni tu tende wallahi dodo anata kaburu la wallahi ngayes no wato tende sabu kaburu kumanga wallahi na kuma kanga an kuma ka wallahi ni bora ba magoya kabuli kata maga ko kaburu je sarane ina kaburu soroye wallahi ni ma soroye ani soroye wallahi kaburu bulti dange abada atuma anga kira de ayesa kaburu toro kabo wallahi kaburu nyani kabo wallahi kaburu dibi kabo wallahi kaburu nyana fi kabo kaburu dali kagale wallahi kaburu kelna dali degu ma kon wallahi degu ma kon dodo yire ka demya kono etage bajole ka ba ka climatiser ka kurabla idale ala shufe ibida ingiringereka ke yelama numangereka ke yelama ikoka ke yelama idisika me konobare ka kala ka wuli ke sigi ka dodo shuku malbi jana dodo fibi bo sokon kani mun dukanana fibi president gujala ibi mondro fle ko halbe shu deserve ha bi shu jana be o e shukele ni to ni iga demela dato nyumana so bele ba ferele kono wallahi ni so chuna ki fli kabrula dato ni ngale kila ko woni ayo hata woni ni wallahi kabru banye kabru kagale kabru kagale kabru de bina koda jonga billahi ode lasa anga na nyuma hina babay na toy muhammadu sallallahu ta'ala alayhi wasallam anana ni fen wolo blay ako wolo blay aya gele no e jowo soro e ga kabur na noro kabur na fere kabur na noro ka fere ni tawra te foyeble ko faare jina wallahi kemete de ay mo ganyorate wolo blando nga wolo blay akagale muru kunguluma wallahi tikaka wolo blay wallahi babbi wolo bla akachawi babbi wolo bla ayo samare assalamu alaikum yana ngata nanga wala dai amela foka barkada kala tanu ka barkada masami fan siriyara anka wallahi kanin manga sanma nundo an glofe ni sara khasore man ngene nunge man man numme ani nana jena katati wallahi yulukli wallahi jagoyate ali lamini de na chen lamini o jagoye nyo de foye mi sagaka ni ne ko ngo ayo baola ayo tui akana dawla nga ningo yoromi ngo ala ko qur'ane khonota ayo to yorola ningo yoromi ngo kriya ko adisa khonota ayo to yorola ningo yoromi ko mfa kota ayo fli ningo mbakota ayo fli ni yere mona ko ngota ayo fli wallahi ay ala kala laje wallahi
nga anyo letrini bla alhamdulillah ina yo santani duruwe o letrini flili kwani ina yo santani duruwe ne rango maye kashati kilena wallahi maye abbe ala kota kira kota ne ma fo ngune fa kota ma fo ngum bakota ngode ala ka kira muhammadu alayhi salatu wassalam ako ta akota ngode ngo Allah ta'ala min yawndaw no e qur'an tigi ode ko aga qur'an kono tan kota wallahi o soso robe mini ngala na bo soso wa ne kungulo ka gele bo soso hali ni mele ko bi boki kungula wallahi bo to yoro la ni tugu ki bo taga bo yoro la e bi boke wallahi nya fo min saga ga awye Allah ta'ala yanda akomma nitike an nitike le ko kabru banye wallahi aslamo aw tinya duguta mingo o duguta tinya mine munungo iti labe ko lu nyini ni bi boya kata makka hejila ibi fulaka munyini o ya passé no e minongele an wake bani koy ibi fulako nyini ni passé sur la do ibi fulo ka ajatu mine juru mise munu mila ko pesra ka buy no karadu ibi fulo ka laje e musoni demunu miya wulu ko naso yani ka taka sigi ibo be ko ne ko ludulu ko garandi yani kata ni banu laddu ibe jatmina ke ibal majmembe minga hake bi kana balme ko nana fere ke ko bedafa iko glangani no bana du o tuma yele igata bieta ni bieta do ki siga avion na ika chandri meleke disila tuma taji ka hiji kai mena fora ko saosa mo bita maka hijila neko wonma eko ko na ala sona nyina hiji dew ko na ala sona ko ifata ne mo bisabay o mo bisabay tamati kun tamatolu kun ay mo fo ajo bi wuli shini en ne jabi men nala ay ndaka take wa fi kun lati sabo malabe o malabe ayi abada ala le ko ay kabru labe ayo wallahi kabru banya bulti dane ay to nga labe aw manga somle wallahi ka fo ami ba kabru la ko kabru fale jien damu dola ebi wo do kabru ka gala wallahi e kaso ni kaso laje kaso de ko kabude wallahi nga kaso portu ba kaso lawo nyame ka do kasula abdu dado def portu be kasula na kabru indo ele kabru wallahi fadritola ay nya do ndati samari kasula ma do kasula de chama be kasu ko ne ana nyu nyana je do ni kabru du ikileni wallahi kasula fanye do ni mi soro fanye do ni mi soro wallahi fanye do ni mi soro kasuma juga chocho fanye do ni bitime no jora du ala yi haga do ne do yi ka fo ay kalfa e kasula fe go atanya koro no to wallahi ni fe jora o min haga do ne do no kala ko ya nu mi milani nu mi ne ki datu o min ta xam ko la fi amela foka bargada kala tanu ka wali mando namoray ammi salli ala ka kira bakano e muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam muhammad na somugo anaga saba nyimo ya rabbi ala ka amfara ka kan kishi amin ya rabbi ala ka amfara ka kan kishi amin juma shubayin bunya kama sallallahu ala nabi ko namoray amidu anga walada la najara lay anga bi walada ko ma nya fo ay chomina femnu me kabru noro ka fere kabru sigi baye
alakira sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ay fenwolo flamfo no luwe jon sordun mbade o kaburu bi noro kaburu bi fre nyana fi bi bo kaburu la damuna ta kaburu la wallahi ni bo ka jema ya ena na ta kaburu la kasri masa ni jien laje ka fo dongodo malu bana dongodo to bana dongodo na songo kadi dongodo sherbo kasa dongodo kabna fara o kasama dongodo domongene dongodo moto chena dongodo mobli chena dongodo passe dikana dongodo domongene dongodo fardambe dolla dongodo credit carte dongodo ibistrana dongodo dobe dodoro soba dongodo dosara wallahi ni yara da makan mo faje nan wallahi siga kala wallahi kam ko tane nunu yara kan jon faje nan wallahi siga kala na o chorwa shi jew minu ni sayato no ngonyen gele olu bi panga purtila wallahi de miso mi tigala la wallahi me alaje awde haglitu olu shi temana sambina nika ukasuru kodola ni kodoy otmo olu shi be sambi worola ukasuru kola ni kodoy no nana do javala shuyala dabal jugula chenina bolisola e mimi samuwa ni duru law e kan ni farnyonga e srebi so keble ay manga so keble amai minganga faranyonga no kanga take fanina o kebe ki iyanga kale tita e mimi mo ndurula kale ko be kono ay o me jige kono ay don yi ce nyama de yi ce ya rabbi alaka cende amin alaka cende amin aslamu na kun zona ga dugo doni ngenne nga shi doni zura krefe na chama voye zemene nga alala kasro mango seme awla koni na chama voye wallahi na dina foya akeka na fo ay anyeka na fo ay anyeka ngo na fo ay anyeka wallahi na fo ay anyeka billahi na dina fo awi anyeka wallahi na dina fo ay anyeka wallahi ndaw nega na chen fo atimino moro mami voye fiu no fo wallahi domo mami fo awye no fo wallahi afa mami fo ay no fo wallahi abba mami fo no fo ama mingala sabebe no fo ay wallahi ala mi fo no fo wanna sono ko kedu ne yaga kishi garanti jema ani lahara sab momonu mana ko ay awnga kishi garanti na zona kaka wala nununge awnyo kala ko do kan sedala wallahi ami faka oblaka atma hanno mai na me kam mi fondo wulbale nta awnga kafire ya nkwe sabu ni mo mi islamia chendugo ki jugo ka jugo jarma kala fay ijugu ka jugu o jarme kelenye mogo mi e chendo ka banga fo o ku ko alay o jarme ka fa jango anjugo kay ni moro tay afma mo sraka mo bable ay seli jonni na may nga on na may na on go seli on bi seli on go ga jena dabla ka java dabla ka mo fa dabla ka boli mara kito misri kono mugo dabla ka fade dabla ka sine musa dabla ka kene dabla ka dazago dabla ka fordo dabla misri mugo ko la ko angante turu anga jene do wala ka anga shani do wala ka anga sinju tige ko anga njando sujudu chamana ango o galoe ite turle kungolo ka chi misri brigade do fe ibita jane ma kono ni jogo man mugo kungolo chene ni hafani sallaka ba hoya bane ne sallaka ba hoya bane e dangato mugo do silla anga kira kofe mamudu kofe seli o baraji kabbo ni be kofe seli mamudu ka misri o baraji kabbo ni je misri ni alaje alkaba kono seli ni arakan gelenga alkaba kono arakan baraji alkaba kono baraji bakri atma kiraka misri la madne ko arakan gele baraji bakri atma Jerusalem misri ne baitul muqaddas ni arakan gelenga baraji kame duru o kofe dum ko je misiri be baraje kene
kafon zilla da manjaga misri la fitin blega misri bar blega misri abbe baraje kelenye ko fo nimmi majjo alakama so jole alakama dugu koloka ni alakama namroye ni alakama jombi kan alakama serike tallahi abbe baraje kele aslamo anga do seri ni cien koy nga amiga mingala o galoye java shoni dabali juguma nyogon nege nyogon churo ala wallahi ne tesli bawla wallahi aw sunaka kira mamadou ka dine sanuma inke tenduru ka wuliye ay kira java wallahi ay kira java anya kunya di alama billahi aw ga kira tan ni jogoy ni ladriye ni keleye na dame na bokoloy na ka yere doy na ka dame doy na ka sinyi tuguye na ka hine na ka magare sinyi tugu tawla hine tawla magare tawla jogo nyuma tawla dabal jugi ke java galo jeneya sungurba fa misri bloqué me olula dayushu musorobani ani dayushu chorobani misri bloqué me olula ye dayushu do dayushu bi janama kon wallahi e ashi do dayushu e mogode mogo min di kiliya amusula min di kiliya amusula ko e dayushu e abi janama na min di kiliya ka marala ko e dayushu e abi janama na yo korodo e temena e boto misri la ni ka koloshi ani ka fula ni birimi kungulo la ani ka jalamugo otuma ni ka veri ni bi nyana e boto de jumana aw ka misri la inana si ka dala ya soro danga dengeni zigi me ni sigaretiye otuma iyere demuso o sigi me a wuro francela e temendo wira ko ma ko bani baraji e yere ko mba abi fo e ma ko dayushu ibi jane ma kono iye danga de o tifo amolo shuri ko ga kile ga marala e kile ro ha ni kun kile ro e so ngo sigire to danga de seka la o dayushu cheo e dayushu chejme cheminye musosro furula o musemi jenela adugolela abi jenela abangelela cheo e odon o bela e muso maroka e dayushu ni sarbi jarama kono dine ka galada aw tate wallahi min tado e buga nganya fo ni buga ngolla khale billahi ni se ngodoni no tenga walla biklama kaburu konyi kaburu banye ana kaburu kasheti folo niyo esaw atna saka ke kasheti kele blio anya fen fo afeno onga ti chenala sona anga kaburu fereli ana noroli kaburu sikibaye o kasheti numéro 1 ewan yoy mbado o da yishu nunu ko lu bi janama kono o da yishu nunu o lu de kema ka misri bloqué tip na fora awon de muso o lu kata kungulo digi ka meshi do kungulo la wa fla wa kele keme duru wa kele keme fla keme sheki keme wolovla keme duru keme saba ko do kungulo la ko datu tew jël mi soma ya dongu e dalale ko yo jën ngaye kamale mo kaye o ka fa nyana ke tare o ki jene ya marche ka saka soro ko o do ngo do wallahi o do nindo ay ka bare muye moto fere ni dugi dara be munge e be moto nunu mboko joshi kare mo ko ku ye ka nyebo fe wallahi sunguru ba ya joshi pour ka nyebo fe ay joshi ni muye de ay joshi ni meshi doe ay joshi ni muye shiri ergade moddo danga de ergade mo danga de wallahi ayo de do danga de kama ay joshi ni muye gleki ban ngamay ay joshi ni muye bodi doy ay joshi ni muye pandalo misani doy hala wallahi bi mo ko yabbi seni musu beke imita dokko de lesro ko malma ke hakato de wallahi ela way o musu yo musu
ama ban koy ibado famiya to muso ni cew olu bekara kelenye nyaka yela famiyo ke nawto do ay to na fay wallahi ma don ibado minwa ko mogo kume luti yala dugula utma ala ko na dakeneka iyo korodo gore jiganiya mogo kumu la dugula cew bi cew jeneya muso bi muso jeneya o kumu la dugula o ko dugu ledo aw ta kalama ko fonne ala ka bangi awla abi bangi chukodi de fonga musobla o ka ke saurata fonga musobla o ka nata chela ka tige musela fonga chebla aga nata musela fa ka kulo soko ka bugulu la kulo la fa ka korona tegala fa ka bayado a chela fa ka rebla ko muso fa ka kulo digi ko muso fa ka ira awla aw hakli tigu aw mu'minu aw ala jom bu benna dola koy ko nya bange mo do la o ka ska fa be jare ba kono tawo ce sara ne kono ni te kala jare ma kono ala ta tawo ce yuklo to ko ka bugul do la jare ma kono ma fo ba mo ngala dala ni de ti basigi atmo be de do klo ko ka do wele to do la fe do la atmo o klo ko ko kle na nyona nu atmo lu ko te e mo so ita so ko ndore o ko te o nga sogole ibangana ka sogole ni muso ka bugul do la ko ti fano de ni bugul do la ngo ti banoy ere boro yo takodo ti kama ni korota kaburu ko ni kama maya atuma ifitini fami ngari lay maso fe o ko tada ere korobale yemin do yemungula wallahi mo ya kulo so kama ma ya kama ibi jana ma kon billahi keddo taro kulo so wo fla wo saba wallahi kulo family dugu golo ko chodi kabru ko chodi haya kulo so wallahi nabi du aw kulo la foka taba ko fla kabru ko ya tallahi na ko dawka amaskimi ama bane muso do yunu so sunguriya jara kaja fuka nusu na fura aw ye misu nusu anga bruso na dugula ay misu nusu anga sanake yarola ka jurdo mishin nuna otma ka sanekala ka jurdo mishin nuna otma ka da wotorola ka jurdo mishin nuna ka da jardabala ka sanekala ni mogo yu nusu o courage me ko min me senayo do ko adama de kunle chena faga ka kumi baga walela ala ko ay mbato mogo bana ala batolila mogo kunle chena mogo ni baga be kelenye ni yo fo mogo ma o bitike mogo la ala ko fanga bla baga ka walela pour ka ira ay kele atuma baga nubi soko muso ya no soko nete masamingo muso yidatugo wala je kaniga masriye kenema atuma sonaki idele ama banda ka inu soko tari ko afo nyama sunguru baybi jani makono o kebo kafiri wallahi o tifango shulila kafu abaka no demzo kuna abi jani makono ni amame adade ni mitrula adade ni karmoge adade o be jani makono jurmu dane ma bi jani makono billahi e ma kebe akere nyana yidade ki bi jani meno sumuru baw nangara baw kayre bla bayam lala femin dugule valeri bala ko dakrema ashetila kayala nae ko danga do ngasa wallahi murbo yalla no nyamanay ko danga do jon masa wallahi danga do yiwodo ala wallahi ubu ñoo yoro do bamano wote ko bi woro shobu ñoo mi yoro do no jago ay wallahi ni shewni tongono bi bulo dukono ani kamen billahi ni wulo sira shedo mita sheba no fe isono ma tongono do mita tongono no fe isono ma wallahi abtati kafo sagade mita sagani no fe kafo ko sagade mita ibri shejugoro ko no mo ke folo da o ma ka folo mi faga mo fo ni muso mi ya yere dele ala ka danga bika idele le ala ka danga be minga idele le ko aiza jon me sa ni danga de na fara ami gira na fe min dele le do je benye bala
egri ngoble no fe e bi gi pang proté muso mi no fe ni yalla ngolo e a shi bole fle wala to bi nguye muso do bi fini do yalla mini jibu table de muso do bi fini do da ngumere tede ga woro la do bi do wallahi utsugubri ere mo kanu melo ke benye ba fela kana ay rabbi la jeli koni ma ibo kanu mu Allah foi zero o muso juguni de kema gadda so ko chewkata ne furle fesa kana mbodu illa o debe ga mu foi kabaru ko yisa ko ke wallahi na zuraya muso ce pandalo do ala ce wala ka yo chukola ni muso ce pandalo do jabu ya abubara formu boli no bora dun ala ko kabaru ko wallahi ni ko ni zuraya na zuraya pandalo audu de haya sako ka haya damuta wallahi haya damuta jena na lahara balau banye kabaru la kema jodo kiri gele banye jarme ya ga sarala bai nya faide ka fo andanda harado harado be mata harado galo ita janame sabati ro jugu ni sara sasugo la ni jugu ina do be disane biri ka o cloni coffee ko bla kanama ay karamo ko wele wallahi islamia de ko muso datugo tew ko fona kare nyeda ani taga fura ibi inyana ngorodo ka damne klula fo klula ka damne tena shiborola fo bomola ko to ko nyeda man kloni coffee ko bla kanama ala ko lahara na coffee ala kabru ko ni nazara ala de ko adatu aw tigara ala la sa tigara ala aw na ala sore aya sako ke wallahi ayu ko fuko sobe aga ko datu budde ayu labo wallahi aya zawbri aya tinala ci ubla ayu to kana wallahi la hara jarme sar la ba billahi lema fa datu goy ala de ko adatu ni ma datu ki ko abi jeni ni ya dare na yikishi aya nyaba ma kisiere ayo kamare draja na ala kishi anya bawo ala ko aya datugu na kishi ni ye datugu ka dobla ala ko yi datugu ni ye dobla ka dodale ka datugu o sara ala yo teme o koro ko ya nake no kuna ngafo aya datugu ngaya klo kofe e danga de klo mi mela jona do ela mais ate klo doni muna ma fo ay klo bla ma ad sobre ay datugu mama da fi muso yoku gu datu me ko gu klo kofi ko klo ko robo ko bla kana ma fo ko ki datu ti lu nu ngo fera bugulu fulu kay kana ma wonna ngara baye o sunguru baye wallahi sunguru bado iye sunguru ba ko do sunguru ba yere tabiya korole na ngo nya fiye atabiya flama yi mo nya fiye tabiya laba mo nya fiye sunguru ba tabiya fala yi o ye muso de muso mi ma yere labla yi ni ya yi ba fo asoli kanoko nga ti soro o nga na sago kila fikasa o to sunguru ba ni ko hali tafe bossa ngi langolo wallahi yabo ko robe nga ni ko messi ma jenala ana sago fiye ni ya sago ke ko ti sofiyo sunguru ba ti jenala kala kuy sunguru ba aslu folo e mi mogo mi fere ke chowla ku neke ko bolo fo mine ka magonya idai ayeli iti makala bi fo ma sunguru ba ko ya ta ko folo le jeyela mane famu bu katunu wonna sunguru ba ka to ke me yo do sunguru ba to kara jena kala wane min di bo bare kono o kara sunguru ba o yo ka sunguru ba na ko flana na choy na ko labai mi nu ko odo anjana nayi ngu ka faraka muso min furla a chema abi jene ke du o e sunguru bay
muso min ye gileki banin kama do wale cɛw ka kangolo bɔlen dun o ye sunguruba ye muso min ye mɛnsi don a kun na tari cɛw n'a fɔ mɛnsi ɲɛna pour jɛnɛya ka sabati o ye sunguruba ye waleya o waleya bɛna muso la waleya min bɛ jɛnɛya nɔgɔya o ye sungurubaya ye muso min bɛ yɛlɛmisɛnnin kɛ wale cɛw fɛ sunguruba do bilahi o do ala ni terikɛ fɔra cɛ kɔ ko n'a fɔra ne tile salamu alaikum n ka cɛ taara min a bara koyi a bɛna fɔlɔ i tɛ sigi dɔɔni wallahi ne o ye sunguruba mankan ye rasulu sallallahu ta'ala alaihi wasallam a ko ni fɔri terikɛ kɔ ko ni silamɛkɛ ala silamɛ aw ta nanga ɲɛfɔ bilahi ni fɔra islami ɲɔgɔn kɔ ni ye silamɛ ko silamɛ muso ka kumakan i fɛ kumakan saba n'a tɛmɛn'o kan a bɛ jahanama kɔnɔ a ye karamɔgɔw wele ni fɔra i terikɛ kɔ kumakan saba i y'o fɔlɔ dɔn wa salamu alaikum o y'i ka kumakan fɔlɔ ye nalen a bɛ laminɛ wa alaikum salam o jaabi misali la Umar dun o tɛ question filanan ye a bɛ jaabi Umar bɔra ayi o filanan ya tuba fɔlɔ n'a nana ko n bɔra yan ma banna n y'a mɛn mais Umar dun a bɔra ne bɛ taa fɔlɔ i sigi sa a bɛna sisan i t'i sigi dɔɔni an ka tɛ min kɛ aw bi cɛ ninnu a tigɛ an mago tɛ muso la ka muso furu k'o fili yan a bisimila sa bisimila Umaru bɛna sɔnni o bisimila k'a sɔrɔ a taa mɛ fɔ jɛpɛkɛ a y'a dɔn a tɛna bi a bɛ to la bisimila ka na ni tew ni fɛnw ye ka na fɛnw ji kɔnɔ ka b'o la ka na ni ko wɛrɛw kuma sigi ni fɛ walahi i tigi yɛrɛ b'a bolo sunguruba don bɛɛ ye jɛnɛya dilanna dɔ ye a ko muso ka commerce o bɛ se ka kɛ ni cɛ dɛsɛra nka muso ka feere kan b'a la a muso sigi bɛ feere kana sisan e yɛrɛ min bɛ kɛ yan ko ne ko e ka fɛn ye joli de ye masalan kitabu ye 200 ye o y'i ka kuma fɔlɔ ye foli kɔfɛ fɛn ye joli ye 200 don a barika 150 y'a kari i b'i jɔ ye a b'a fɔ 120 bɛ n bolo n'o t'a sɔrɔ i b'a fɔ o t'a sɔrɔ kuma banna ye mais ni kamalewa nana sanni na a ka kuma ye jumɛn ye Jamaduma Kulubali yan Watara ye Watara yan mais ne bolo i n'a mɛn kitabu sanna de i n'a ne kulola ka ɲini na dɛ i n'a mɛn kitabu sanna i n'a mɛn sanni na i n'a n tɛ mɔgɔ ɲini i n'a n tɛ siya ɲini i n'a n tɛ jamu ɲini butigitigi 100 minɛ fɛn 20 sukoro 20 saribɔn 20 o di yan butigitigi e yɛrɛ jamu ye ba nangarabani ma n ka don walahi o ye sunguruba ye n'i sara janime i taara yɔrɔ ye sabatiyɔrɔ jugu don kaburu kɔni sɔrɔ ye walahi mɔgɔ o mɔgɔ y'a nɛgɛ kɛ ka walicɛ nɛgɛ wuli ni nɛgɛ kuma ye ko lahara na ta don i nege la walahi kaburu ko tɛ walahi mɔgɔ o mɔgɔ ye o kɛ n'a nɛ ye k'olu bɛɛ de y'u su ye o bɛɛ ye jɛnɛya dilanlen jɛnɛya de fana ye mais tɛmɛnkɛr'o bɛɛ kan ala misiri yɔrɔ filanan yɛrɛ b'o kɛ misiri welela la a ma fɔ ko ala ka so wa a fɔra ko ala ka so eri sera dɛ ala eri sera ne an n'a kɛ cogo di sa ari kɔni sera an b'a kɛ cogo di a kɔni ɲɛ kɛsɛ tɛ fɔlɔ bannen ye